de san 2016 n'o san 3 jate ye ɲinan ye ani an dɛmɛbaga jɛkulu jɛra ka étude dɔw kɛ k'a lajɛ komi station d'épuration comme mɔgɔw b'a fɔ cogo min ko step de Sotiba an y'a ye k'a fɔ k'a tɛ ka fonctionner ka ɲɛ donc u y'an dɛmɛ an ye étude kɛ étude ye sira dɔw yira an na k'an ka taa n'o sira ye an taara n'o sira ye o sira dɔ tun ye ka travaux dɔw kɛ golodogiyɔrɔ ninnu na golodogiyɔrɔ 4 min bɛ yen projet ye wariba de bɔ ka fɛn dɔw dilan yen nɔ min bɛ se ka korom o ye fɛn juguba kɔni ye a man ɲi environnement ma a man ɲi mɔgɔw ka santé ma fɔlɔfɔlɔ o de tun bɛ taa step la ten o fana bɛ taa ba la donc sisan an nana essayer ka infrastructure ninnu o b'a permettre ka koromi fɛn séquestrer k'a to k'a bɔ ji min bɛ taa ba la k'a b'o la donc kabiri o de kɛra sa an ye tanneriw déconnecté k'a sɔrɔ hali tanneriw bɛ ji min bɛ taa ba la o tɛ labɔli kɛ jango tanneriw déconnecté sisan an nana an hakili jagabɔ k'a fɔ ko fo an ka mɔgɔ dɔw ménage dɔw de fana connecté sisan o kɔni tɛ se ka tanneriw jɔyɔrɔ bɛ ji min di o tɛ se k'o di mais o fana ka fisa ni gansan ye bi lajɛrɛ kun b'o de kan donc an ye bɛɛ wele parce que n'i ko k'i ka nin baara kɛ a baara tɛ taa n'a ni EDM ma jɛ k'a kɛ a tɛ taa n'a ni SOMAGEP ma jɛ k'a kɛ parce que réseau bɛna prolonger puis fɛnw de bɛna da pour que ka taa o travaux ninnu a bɛ se ka réseau min bɛna kɛ a bɛ se ka bin énergie ka yɔrɔ dɔ kɔ énergie ni SOMAGEP hali Malitel fana ka kan ka sen don a la n y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ engagélen don bénéficiaires yɛrɛ surtout olu ko k'olu b'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa baara in ka taa ɲɛ et puis ni baara in kunba yɛrɛ ye ka cadre de vie améliorer mɔgɔw ka se bana ka se ka dɔgɔya parce que ni jinɔgɔ ma ye bilen zone industrielle à partir la au quartier la komi industrie caman bɛ ni jinɔgɔ ma ye bilen o bɛ kɛ damu ye parce que o bɛ sosow kɛlɛ a bɛ banajuguw kɛlɛ. An bɛnna kan population ko k'u bɛ adhérer projet la bi an nana o de réunion na an nana ni population ka kumakan ye population ko k'a da jamakulu kan olu bɛ adhérer projet la à 100%. bɛna nafa fɔlɔfɔlɔ min se an ma a b'an ta ka bɔ jinɔgɔw ma n'o ye an b'a fɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la les eaux usées tubabukan na wuluwulujiw sanjiw ani ji musow bɛ jinɔgɔ o jinɔgɔ kɛ n'o ye nangoji ni fɛnw a b'an tanga ka bɔ o ma a bɛ saniya don an ka denbaya la n'i ko saniya don denbaya la o kɔrɔ ye kɛnɛya sabati an ka denbaya la parce que n'ala y'an tanga ka bɔ denmisɛnninw ka kɔnɔbolo ani banamisɛnnin caman n'an ka environnement a sanina a bɛ an tanga ka bɔ o ma.